an bɔra ka information téléman dɔ sɔrɔ ko car ba kelen ni kɔ de bulo kelen bɛ Segu ni Bamakɔ sara la mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka taa Segu ayiwa ko karu bulo kelen bɛ sara la dɛ an t'a dɔn ni sara kɛ nabila la donc n bɛna image yira o la ko Kidal récupéré la voilà ko an bɛ taa fête kɛ Kidal ko Mali armée ko bɛ taa fête kɛ Kidal ko Kidal récupéré la o y'o de fɔ o ngalon na cɛ an bɛ tila ka da don o la tuguni donc Malien mun bɛ ka kɛ Segu an ka kuma kan ça c'est le plus urgent Segu sara la an tɛ dogo o la ça ne va pas de car ba kelen ni kɔ de bulo kelen bɛ Segu ni Bamakɔ sara la bina ka mɔgɔw bɛɛ poste de kan donc a bɛɛ lajɛlen nin ye san dɛ donc car ba kelen ni kɔ de bulo kelen bɛ Bamakɔ ni Segu sara la donc binaka mɔgɔw a ko kɛra cogo min bɛna ɲɛfɔ aw ɲɛna Mali sɔrɔsiw y'u seko kɛ Mali sɔrɔsiw ani irisiw olu de tun bɛ ka car escorter binaka mɔgɔw de bɔra k'i jɔ sara la k'u tɛ tɛmɛ k'u ye demi-tour kɛ k'i ɲɛsin Segu ma u taara Segu sa o u ma taa Segu sa o ne kɛ n t'o dɔn mais ce qui est sûr mun kɛ ni sɛbɛnnen bɛ k'ayiwa ko binaka mɔgɔw ye sira tigɛ u la ko binako ko mɔgɔ tɛ bɔ Segu ka taa Bamakɔ pour le moment mɔgɔ yɛrɛ bɛ ka car filmer mɔgɔ minnu yɛrɛ bulo kelen bɛ sara olu yɛrɛ bɛ ka filmer ko car ba kelen ni kɔ de bulo kelen bɛ Bamakɔ ni Segu sara la an ye nin information de sɔrɔ dɛ an ye nin information de sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma ka fura ye Ala ka jisuma ka fura ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la an bɛna kuma information filanan min kan Malien bɛɛ lajɛlen bɛ nin cɛ in dɔn Général Masawule Samake wagati dɔ la a ka minɛliko kumaw tun bɛ sen na bon i b'a dɔn Asimi Goyita filɛ nin ye n'a bɛ fɛ k'i minɛ ni kumaw cayara dɔrɔn a b'a k'i n'a fɔ foyi tɛ yen bon an ye rumeur caman mɛn ko Général Masawule n'a photo filɛ nin ko Général Masawule ko k'ale bɛ taa fête kɛ Kidal nkalon don dɛ an b'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna walayi cɛ t'a la ne bɛ maloya mɔgɔ dɔw ma n tɛ mɔgɔ ta tɔgɔ ma k'a buruja quoi mais minnu bɛ ka baaraw kɛ u yɛrɛ b'u yɛrɛ dɔn u ka jateminɛ kɛ c'est pas bon ko Général Masawule ko k'an bɛ taa fête kɛ Kidal Asimi Goyita dɛmɛbagaw videoman dɔw bɛ yen a n'a journaliste videoman u y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'an bɛ taa fête kɛ Kidal Mali ka Kidal sɔrɔ bi a ka di ne Segu Tunkara ye Mali ka tilali man di ne ye bɛɛ ye ne dɔn réseaux sociaux kan ni o kɛlɛ de ko Mali tɛ tila anw de fɔlɔ kɛlɛ kɛ wa ne b'o kɛlɛ kelen kan mais nkalontigɛ bɛ ka don a la o man ɲi dɛ u bɔra i nkalon tigɛ Asimi Goyita dɛmɛbaga caman u y'a bila réseau fan bɛɛ k'an bɛ taa Kidal k'an bɛ taa fête kɛ Kidal ko Général Masawule ko dɔw fɔ Général Masawule m'a fɔ mɔgɔ ɲɛna dɛ ale tɛ agi ta Masawule Samake n'a photo filɛ nin Gawo commandement ɲɛmɔgɔ Malien walahi a ma fɔ a ma kuma in fɔ o ye kelen ye filanan fana ye mun ye pour que Mali ka Kidal sɔrɔ fo Mali sɔrɔsiw de ka tagama duguma ka don Kidal irisiw bɔra irisiw ko tɛ se ka kɛ sisan ko n'an ko k'an b'a kɛ k'u ye mun kana Tɛnzawatɛni k'u b'o kana Mali ye Tɛnzawatɛni frappé ko caman kɛ mais Mali ma taa yen dɛ aw hakili b'a la an ye terrorists ka ɲɛmɔgɔ dɔw faga Tɛnzawatɛni mais an ma kara ka don yen Kidal filɛ nin u bɛ ka frappe modèle mun kɛ Mali sɔrɔsiw rebelles ka so ninnu n'a y'olu frappé moi je ne suis pas contre mais gouvernorat ninnu ni a yɛrɛ Mali yɛrɛ wari bakun ka yɔrɔ minnu jɔ a yɛrɛ ka yɔrɔ jɔli a bɛ k'o ci Kidal ne bolo ce n'était pas la coup ce n'était pas la peine de faire ça walayi aw b'a dɔn mɔgɔ ninnu tɛ taa da yɔrɔ la aw ka gouvernement ka
bureau fɛn be fo ka diɲɛ wuli ni rebelle tata u tata don ko be tout dai déjà ay yoro da ma o ci uyi u yaw ngani ngedo awa te bia ko maintenant ne be mun fo ngena na ne ka conseil me Nassim Goïta ne ka conseil me Assimi ka bo ka yafa dili malien bɛɛ fɛ ka démissionner ka Mali bila ou bien n'a kana bɛ se ka to Mali la an tɛ s'a ma yɛrɛ solution kelen bɛ Mali la bi dɔrɔn Assimi Goïta ka bɔ ka yafa dili malien fɛ et puis a ka démissionner a bɛ ni kuranɛ cɛ a tɛ solution t'a bolo wallahi a tɛ se a sera dan de la a cari stratégie t'a bolo a kɛni bɛ kunfɛ taga de la a bɛ fɔ ne ma ko mission suicide wallahi a tɛ se n'aw sigilen bɛ k'a bɛ se baba bɛ ɲɛfɛ yan Assimi Goïta tɛ se a wa dɛsɛra fana hali sini Assimi bɛ ka sɔrɔsi dɔw minɛ hali sini Assimi Goïta bɛ arrestation kirikaraw la jamana bɛ se ka jɔ o kan jamana bɛ se ka jɔ don o don ka mɔgɔ piri bato k'u minɛ jamana bɛ kɛlɛ la jamana fankelen bɛ tilanen ma na e bɛ ka n'an ka officier baw minɛ k'u don kaso la e ni ala cɛ nin ye maa ye maa min bɛ se ka Mali libérer il peut pas bon u y'a kɛ galon u ye galon de ta u ka filimaniw bɔra ka galon tigɛ bɛnkɛ na k'an bɛ taa fête kɛ Kidal u y'a bɔ la ko Kidal frappera u y'u faga mais o bɛɛ la rebelle bɛ yen front de libération de l'Azawad hali sini u bɛ Kidal ne bɛ ala deli ala ka seba di Mali armée ma maa ye galon tigɛ dabila c'est à dire Kidal ko kɛra i n'a fɔ campagne morale dɔ quoi Kidal bɛ sɔrɔ a kɛra Assimi ye o a ma kɛ Assimi ye o maliyɛndenw tɛ Kidal labila Kidal bɛ sɔrɔ fana a bɛ se ka kɛ Assimi b'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ Assimi t'a sɔrɔ hali n'a Assimi ye Kidal sɔrɔ o ye kɛlɛ bannen de ye o tɛ kɛlɛ bannen o mais pour que Assimi ka Kidal sɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɛ n tɛ dogo o la maa minnu bɛ k'an kɛlɛ Kidal u ka base c'est à dire que u ka réplique bɛ kɛ le sud Maroc le sud ou le nord de Libye de bɛ k'u dɛmɛ a bɛɛ ni ala na kira cɛ u ka combattant ninnu u tɛmɛsigi siya fɛn fɛn bɛ Mauritanie o Algérie o fɛnkɛ Libye o zone kɔnɔna fɛn fɛn bɛ yen nɔ u kɛlen bɛ ka mɔgɔw de recruter mɔgɔw b'u bolo i kɛra nin bɛ ka drone d'u ma aw bɛ manamanakan na Bamakɔ kɔnɔ aw bɛ place ko kɛlɛ la Bamakɔ kɔnɔ ninnu bɛ k'u labɛn i m'a ye u balalaw la cogo min na a ye taa général Gamou ka interview lajɛ Mali gouverneur mun kun bɛ Kidal général Gamou El Hadj Gamou a ye mun fɔ Mali ORTM na a ye taa lamɛn a ko maa ninnu caman ba de donna aro k'u man ca jɔn de faral'u kan ne avion dɔrɔn ta k'i bɛ taa Kidal bombarder a conséquence filanan bɛ se ka kɛ mun ye n'a ma kɔlɔsi an ka sɔrɔsi minnu minɛlen b'u bolo a b'u ka vie bila danger la o ne ka conseil y'o d'aw ma an ka sɔrɔsi caman de minɛlen b'u bolo donc n'a ma kɔlɔsi a b'olu ka vie bila danger la ne kɔni b'o fɔ an na dɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la ne bɛ mun fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka baara kɛ tiɲɛ kan ninnu bɔra ka nkalon tigɛ maliyɛn bɛɛ tigɛr'u la u ye nkalon tigɛ ko siraw libéré la sira ma libéré u ye nkalon tigɛ k'an bɛ taa fête kɛ Kidal bɛ cogo jumɛn bi Kidal bɛ FLA mɔgɔ de bolo jusqu'à présent donc ni information de kudu a k'a bɛɛ can